Biye tene marsi kalo kile fila san ba fila ani mugan ani wɔɔrɔ an balima bamanankamɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabarani kɔrɔ yasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Sherifila bamanankan kunnafoni jɛlenw na minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunkanko kibaruyaw la ni diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin y'o kuma selen kuranɛ kalan sanumanba kalanni kɛra ka sanga ni fɛn min ye ani Kadiatul Kubra ale ka bangeni nisɔndiya muɲamuɲa ye waleya cɛɲuman ye a talen bɛ fɛn min bɛ tali kɛ Sherifila ale kalanden sanumanw olu ka hakilina dɔn ka kɛ bonyamasigi ye ani tasibila ye baara kofɔlen kɛra ka bɛn sibiri février kalo tile 28 san 2026 ma baara kofɔlen kɛra Sherifila misiriba kɔnɔ Bankɔni Jankinɛbugu la Sherifila jabaraniso tɔgɔ la Samara Sanogo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Nin kɛnɛ in sigila Sherifila misiriba kɔnɔna na laɲini ye min ye o de ye ka se ka damakasikan kɛ ka sanga ni alikuranɛ sanuman kalanni ye a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye Kadiatul Kubra o bangani nisɔndiya ani o muɲamuɲa ye baara in kɛba o de ye kalandenw ye ka bɔ Sherifila duba kɔnɔ a seriyala maa caman fɛ minnu n'an bɛ tali kɛ a baaraw la. Kalan in kɛ Kadiatul Kubra tɔgɔ la k'a kɛ kisi ani tagaɲini ye ka se an ka jamana ma ani an karamɔgɔ a Seydou Sori Soumaoro Hadara a n'a ka denbaya ni ka ka tɔn yɛrɛ ka se ka taga ɲɛ o kalan in bɛɛ lajɛlen kun ye o ye o la hali ɲinɛta a tun organisé bɛ misiri sanfɛ de a tun ŋɛɲɛna fɛnɛ ko mɔgɔ damadɔ de bɛna taa a kɛ fɔ labɛnw bɛɛ kɛra ka ban selifana seriw kelen kɔfɛ o sɔrɔ ka weleli kɛ ko an ka sin ka kɛ duguma ɲɛ kelen o de y'a kɛ a tuna mɔgɔ caman kan o la an bɛ o yafa deli kɛ mɔgɔw fɛ ka deli Ala fɛ an bɔra ka ni Ala weleba min kɛ yarabi Ala k'a minɛ an ye Ala k'a minɛ an karamɔgɔ ye a n'a ka denbaya k'a minɛ mɔgɔ bɛɛ ye fɛn o fɛn se ye i yɛrɛ se yan ka hami o si o si to i la yarabi Ala k'a bɛɛ nɔgɔya ni Ala kɛra hɔrɔma ye. A kɛra ka sanga ni lahɔrɔma kalo in ye min ye sunkalo ye a baaraw kɛra waati ye duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen ka kɛ basigi ani kɛlɛɲɔgɔnya sabatili la faso Mali kɔnɔ ani diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An ka jamana n'o ye Mali ye ani a kɛrɛfɛ jamana bɛɛ degun bɛ jamana minnu kɔnɔ nin waati in na an ye Ala weleba min kɛ an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ jisuma ye k'a kɛ a bɛɛ lajɛlen bɔlɔ fura ye ka yiriwaw kɛ jamana ninnu na ka jamanadenw bɛn kelen ma fitina ni balaw min bɛ yen dɔw gɛn bɛ ka bɔ o sigiyɔrɔ nin waati in na dɔw y'u ka sɛnɛkɛyɔrɔ bila dɔw y'u ka feerekɛyɔrɔ datugu k'a sabu kɛ kasara ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ an y'a ɲini Ala fɛ an ye nin Ala wele min kɛ yarabi Ala k'a bɛɛ ban a deli Ala fɛ silamɛ cɛman n'a musoman fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka bɛɛ tulomagɛn Ala ka bɛɛ tulomagɛn Ala ka bɛɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ an sɔrɔ cɛ kelen a n'a muso kelen o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'o wasa Ala k'o kɔrɔta an ka laɲiniw Ala k'o sabati hamu ni jɔrɔ ye Ala k'a bɛɛ nɔgɔya Ala kɛra hɔrɔma kama sirifo barika kama sɔli ala rasuli. Nimisi wasa ye tɔ o ɲɛkun kan maa minnu ye alikuranɛ kalanba in kɛnɛ in labɛn o ye foli ta ka ɲɛsin naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u ka ŋɛnɛ ɲumanya la ni ka laban ka waleɲuman dɔ kɔrɔfɔ caman ta ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ a Seydou Sherifou Soumaoro Hadara ni a ka denbaya ma olu minnu ye ko in bɛɛ lajɛlen sababu ye. Ala fɛ dugawu minnu kɛra Ala ka minɛ Ala ka hɛrɛ jamana ma Ala ka hɛrɛ diɲɛ bɛɛ ma an bɛ mara minnu ye nin baara daminɛ n'o ye Kadiatul Kubra ye a ɲɛmɔgɔ n'a laban bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'u bɛɛ dɛmɛ u y'a dabɔ kira kan min kama yarabi Ala ka kɛ ten Ala ka limaniya d'an n'u ma Ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'an n'u ma Ala ka sankɔrɔta d'an n'u ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an karamɔgɔ de tɔgɔ n'o ye Seydou Soumaoro Hadara ye a bɛɛ sigilen don ka sababu de sabula o de ye ni maaba ninnu ka lahalayaw fɔ an ɲɛna k'u ka tarikuw fɔ an ɲɛna k'u ka bangeni nisɔndiyaw fɔ an ɲɛna an y'o taasira kelen de minɛ o bɛɛ kɛmɛ kɛ ka bolofara minɛ Ala kelen kelen nin ye ninnu ta n'o de ye Kadiatul Kubra ta de o la an b'a ɲini Ala fɛ a dabɔla min kama Ala k'a kɛ ten Ala k'an bɛɛ kɔrɔta Ala kana sitanɛ sanna an n'an bɔnna bɛɛ lajɛlen an tugu Hayidara n'a ka denbaya kɔnɔ sira min kan Ala k'an sabati a kan. Baara ninnu senfɛ damakasikanw kɛra ka sanga ni alikuranɛ sanuman kalanni ye ka taa ni segin siɲɛ caman ka fara kɔrɔkanseliw caman kan alisilamɛw fɛ baara yanga ka sɔrɔ ka bonya ni nɔngɔ kuro ani dawa o dumuni dumanw caman dilannen ye ka di silamɛw ma duwawu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛra ka baaraw kuncɛ.
Donmanakaw fini no amba Aidara tanti Aisha Kulibali ladala aye suntige belebele labɛn min kɛra an fana karamɔgɔ Seyida Sherif Usman Madan Haidara ka foro la hakilina in a talen bɛ amba Aidara tanti Aisha Kulibali fɛ ka kɛ baraji ɲini nin sunkaloba in hukumu kɔnɔna na. Sherif la jabaraniso tɔgɔ la Abdukarim Sako ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Ni suntiga belebeleba in ni labɛnna an ba fɛ n'o ye Madame Haidara tanti Aisha Kulibali ye n'o de ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madan Haidara o ka sotigi ye. Nin ye laada ye a fɛ san o san a bɛ suntiga belebele labɛn ka ɲɛsin silamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an fa ka kalandenw minnu bɛ don ɲuman na ani mun tugu la. San o san ka dumuni caman labɛn ka d'u ma u ka o sun tigɛ n'o ye bawo sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye hinɛ ɲɔgɔnna kalo don a bɛ musaka bɔ a kun ka ni suntigɛba labɛn ka di silamɛw ma. Ɲinata baaraw kɛra don ɲuman na kalandenw caman ani silamɛ wɛrɛw kana fara ɲɔgɔn kan k'o sun tigɛ ni an ba ka ni suntigɛ labɛnni ye. Maa minnu ye a kɛnɛ sɔrɔ silamɛw ani maa wɛrɛw la u bɛɛ lajɛlen u ka nisɔndiya yira ni ka yira k'a fɔ nin wale in a bonya bɛɛ lajɛlen bɛ segin an karamɔgɔ ma n'o ye Seydi Sherif Usman Madan Haidara ale min ye nin sira in yira an baw la u ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma ni ka laban ka an ba yɛrɛ fo ka dugawu kɛ a n'a balimaw tɔw bɛɛ lajɛlen ye. An ba Madame Haidara tanti Aisha Kulibali san san a bɛna a furucɛ sanuma in ka furu la ka na a ka giribuw sun tigɛ ko walasa u ka dɔ sɔrɔ sunkalo nɛɛma la. Donc bi inshallah an nana fara ɲɔgɔn kan ka na suntigɛ labɛn ka dumuni caman labɛn ka se k'a di furulamɔgɔw ma cogo min na k'u la nisɔndiya u ka dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ana a furumuso ni a denw bɛɛ lajɛlen. An bɛ o hukumu de kɔnɔna na. Inshallah an nana an ba ka kɛnɛ kan a bɛ dumuni tobi a ka ca an tɛ se k'a fɔ ko a danna ni hakɛ in na. Lemuru b'a la namasaw b'a la fɛn bɛɛ an b'an ba in fo a ka hinɛ na k'a fo a ka makari la k'a fo a ka kodɔn na k'a fo a ka majigi la. An b'an ba naani bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa Ndera fo k'a waleɲuman dɔn ka taa Nfamata fo k'a barikada ka taa Nalima fo k'a waleɲuman dɔn. O kɔfɛ an tɛ ɲinɛ ta Aisha kɔ jigiya ɲuman de don anw bolo an b'a fo k'a barikada. Ale min kɛra balima ɲuman ye ka sira yira an na sira min fɔ i bɛ sa kan i denw min tila k'a ta i kɔ nimisa t'a la. Donc an b'a fo k'a barikada Madame Haidara an b'a fo k'a barikada. O kɔfɛ an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ kɔ Sherif Usman Madan Haidara Bastan de ye n ce Ba Madan de ye n ce. Karamɔgɔ n'a ka denbaya vraiment o kɛra garibuw fɛ o kɛra an fɛ an kɔfɛ an ɲɛfɛ. Nin ye laada ye tanti Aisha Kulibali bolo ani an ba tɔw u bɛ nin baara kɛ komi an bɛ min ka kɛnɛ ka don an b'o de fɔ n'o tɛ nin ye u bɛɛ ka baara de ka kalandenw sun tigɛ ni Ala ka jɛ an filɛ o hukumu de kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi a wari a tɛ se ka fɔ quoi wari min donna la Ala de b'a da dɔn kalandenw de cogo fɔ n'o tɛ yan bɛ fa jama de la yan lamini bɛɛ de bɛ na denmisɛnninw mɔgɔ min sun bɛ tigɛ Ala de b'a hakɛ dɔn donc c'est des millions caman de dɔn u bɛ ka kɛ mun kama Ala kama fisabilila maa dɔ bɛ yen n'a ye se sɔrɔ a bɛ ɲinɛ fantanw kɔ a bɛ ɲinɛ garibuw kɔ mais o ma kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ta ye donc an bɛ dugawu de k'u ye dɔrɔn ka ɲini Ala fɛ laban ɲuman bɛ Ala bolo Ala ka a dan n'u ma. Ni suntigɛba in kɔni min labɛnna an b'a fɛ n'o ye Madame Haidara tanti Aisha Kulibali ye silamɛw kɔni nisɔndiyara a kɛnɛ kan bawo dumuni ani minfɛ dumanw ka taa se yiridenw ma o ma kɛ maa si negela ye. Ladalako la ka bɛn ni sunkalo belebele hukumu kɔnɔna ye association an ka bɛn maaya la ka bɛn ni a maa ɲɛma n'o ye an karamɔgɔ Seyida Badara Aliyu Usman Haidara ale ka laɲini a n'a ka hinɛ ye ka ɲɛsin alisilamɛw ani dɛsɛbaatɔw haka ja fɔ ka se maa minnu mako bɛɛ dɛmɛ na ni kuma in na ka bɛn ni sunkaloba ye an balima kerecɛn diinɛw o maaw ale ni alisilamɛw u bɛɛ lajɛlen donna ka fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ belebele sɔrɔ min kɛra Bamakɔ sigida 6nan na ka bɛn ni mɔgɔ caman yeli kɛnɛ kɔnɔna na min dɔw bɛ tali kɛ silamɛw ale ni kerecɛnw misiriw kɔnɔna ani egiliziw kɔnɔna na baara kofɔlen a kɛra sanga ye maabaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ ka fara fɛn min an ka dugutigilakaw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ni baara kofɔlen taara ka ɲɛsin olu ma. Sherifila Jabarani so tɔgɔ la Sadio Sidibe ale ye ɲɛɲini kɛ a ko la. Ka sanga ni sunkalo kalo in bonye ye an fa karamɔgɔ denkɛ min bɛ yen nɔ a Seydi Sherif Aliyu Badara Usman Haidara ale ka association ni o ye an ka bɛn mayala ye
i n'a fɔ waati o waati k'a fɔ ni hinɛ waatiw bɛ yen nɔ ale bɛ wuli k'a ka ladala baaraw kɛ min ni o ye ka taa dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin a silamɛɲɔgɔnw ani a balimaɲɔgɔnw ma. O de kadira kɔnɔna na u wulila ka taa donboloba kɛ dimanche don marisi kalo tile fɔlɔ dɛmɛ bɛ ɲɛsin misiriw egiliziw ani fo ka taa se an ka adalamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la donsow. Dɛmɛ daminɛna yɔrɔ fɔlɔ min na o de ye Janginɛbugu Sɔmɔntu o misiri ani misiri namakiri min b'a to ka taa dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin olu ma sunkalo bonya in kama. Ni a diyara n ye ni tɔn in Ala ka ɲɛtaga tɔn ye min b'an kunna Ala ka a sijan d'a ma, Ala kɛnɛ d'a ma, Ala ka laban ɲuman d'a ma, Ala ka mɛn ka nin kɛ fantanw ye. A y'a dabɔ jigi min kama o jigi de nin ye. N'o tɛ maa caman d'a ko ko nin ye kumalankolon de ye. A kɛlen de sɛbɛ ye nin ye wa? Nin min filɛ nin ye ale bolo fɛntinin don, an bɛ fɛnba de nin ye. Hali n'a tun ka bɔrɔ kelen o fɛnba de ma se ka tɛ ni bɔrɔ hakɛ ma. Dusu de n'a ba aw bɛ kɔrɔfɔ mɛn ka foli ta ka di Badara n'a ka kɔmɔgɔw ma k'a diyara n ye fo ka fɔ k'a diyara n ye. Ala k'a sara, Ala ka mɛn ka nin caman k'an ye, Ala ka mɛn jama ɲa, Ala ka laban koɲuman d'a ma, Ala ka sutura, Ala ka lakana, Ala kana kɛ jugu sago ye. Ni min ka di min ye tɔn silamɛya sira ni fɛngɛ la ni min ka di ye i b'o de kɛ a sara bɛ Ala de bolo. Maa si tɛ yen min bɛ se ka maa minɛ k'a don jahanama na ni Ala tɛ, maa tɛ yen min bɛ se ka maa minɛ k'a don alijinɛ na ni Ala tɛ. A fɛn fɛn bɛ kɛ bɛɛ b'i ta de kɛ ni min y'i ja bɛɛ bilal'o de la. N'a fɔra k'a fɔ k'an ka taa olu dɔgɔya walima ka ɲigi u la c'est pas la peine. A filɛ nin ye ko chrétien k'u tɛ seli dɔw k'u bɛ tila ka dɔw bɛ bɔ ka don silamɛya la, silamɛya yɛrɛ dɔw bɛ bɔ ka don chrétienya la. Ala kana an ta k'o ye, Ala k'an ta kɛ sinsinni ye, Ala ka n'u dɛsɛ nin na yarabi maa min t'u fɛ Ala kana o tigi s'u la, Ala ka n'u a to jugu ka s'u la yarabi u ye nin min k'a diyara n ye Ala k'a n'u sara. O étape tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ délégation maaw u y'u kunda yɔrɔ wɛrɛ kan fɛn bɛ tali kɛ an ka lamɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya donsow u taara donbolo kɛ k'a ɲɛsin olu fana ma donbolo min bɛ tali kɛ dɛmɛ sira kan kadira kɔnɔna na olu fana y'u ka nisɔndiya jira ka folini tanu kɛ k'a ɲɛsin association an ka bɛn maya la ni hakilina kun tɛ fɛn wɛrɛ ka se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa si ma bɔ si la diinɛ ma bɔ diinɛ la taabolo ma bɔ taabolo la o de kadira kɔnɔna na u wulila ka u ka hakilina in ka ladala tile. An bɛ an ka ɲɛmɔgɔ fo fɔlɔ n'o ye an ka président d'honneur ye Ali Usumani Hayidara. Ale min sababu la an bɛ misiriba la yan nɔ i n'a fɔ an tɛmɛra yɔrɔ tɔw la cogoya min na. Hukumu kɔnɔna la an ye hakilina in ta ka dɛmɛ don an balima silamɛw ma ka don an balima chrétienw ma ka don an ka ladalatigiw ma ka kɛ ni an ka bɛnbaya la ka hakilina ye n'o de ye unité solidarité laïcité komi aw b'a dɔn an bɛ waati min na o ye sunkalo ye o kɔfɛ an bɛ sunba fɛnɛ na chrétienw tɔgɔ la donc ni fila bɛnna ɲɔgɔn ma n'i ye ni fila ta k'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen hinɛ waatiw de a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn dɛmɛ waatiw de an ka bɛnbaya la n'a ma ɲa ko a ka devise la solidarité b'a la n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ a ka kan an ka ŋaniya yira kɛ donc ɲɛmɔgɔ y'a dɔn o de la k'a fɔ ko nin waati in na a bɛna ŋaniya yira ka sɔrɔ a ma wolomali k'a la i n'a fɔ association yɛrɛ sigira cogoya min na donc kabi dugu jɛra an bɛ o waleya in de la an tɛmɛra yɔrɔ o yɔrɔ la an ye dili k'u ma ka foli k'u ye ka badenya yira u la ka kelenya yira u la ka tila ka duwawu ɲini u fɛ non seulement association ye mais ka tila ka duwawu ɲini u fɛ fɛnɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ani jamana ye donc o de kɛra an ka bi baara ye an ye min waleya an ka bɛnbaya la tɔgɔ la an ka président tɔgɔ la n'o ye Ali Usumani Hayidara ye. Fɛn bɛ tali kɛ église catholique min bɛ Banankabugu Falajɛ olu fana y'u niyɔrɔ ta sɔrɔ dɛmɛ in na ani église protestante min bɛ Torokɔrɔbugu dɛmɛ in sera olu fana ma sabula i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na an balima chrétienw olu fana ka sunkalo o fana bɛ sen na ni o ye carême ye dɛmɛ fana bɛ bila o kadira kɔnɔna na a maɲɛmaw u wulila ka se olu fana ma an fa an karamɔgɔ den tɔgɔ la min b'a to ka taa dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin olu fana ma min b'a to basuma o bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔ cogo min na dɛmɛ min bɛ tali kɛ sukaro ani malo. An ka bɛnbaya la a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ ça c'est un slogan a bɛɛ b'a kɔnɔ an ka bɛnbaya la a tɛ se ka tɛmɛ nin kan o n bɛ n yɛrɛ fɛ n b'i fɛ. Et puis je veux de toi telle que soit la différence. I bɛ tan o ne ka foyi t'a la ne b'i fɛ ten ne fana b'i fɛ ten ni bɛɛ tun y'o faamuya kɛlɛ in tun tɛ kɛ o an bɛ sɛgɛn min na nin ye o kɛngɛ tun bɛ ban pewu mais mɔgɔw m'o faamu bɛɛ ko ne ta fo ne de ka ye o de bɛ na ni kɛlɛ in ye n'o tɛ ni bɛɛ tun bɛnna
an ka bɛn maya in na jamana in tun bɛ diya kojugu. An bɛ ala tanu ka ala barikada n'an ko k'an bɛ nin nisɔndiya fɔ an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na sabula ka d'a kan tɔn yɛrɛ sigilen don ni tɔgɔ min ye an bɛ don min na komi bi ni jamana in mako bɛ fɛn na jamana in mako bɛ a la sabula ka d'a kan adamaden foyi tɛ bɛn bɔ jɛkulu foyi tɛ taa ɲɛ ni bɛn tɛ jamana yɛrɛ tɛ taa ɲɛ ni bɛn tɛ kuranɛ y'o fɔ an ɲɛna sigiyɔrɔma caman a y'o fɔ an ɲɛna sigiyɔrɔma caman ka tila ka an lasu fɛnɛ ka kɛ bɛn kan a nana n'a ye suratul hujuratu kɔnɔna la ko wala tanazza'u fatafshalu wa tazhaba rihakum ko silamɛw aw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ fɛn min bɛna o ye barikaban ye barikaban kɔrɔ ye jumɛn aw mana aw bolo don fɛn o fɛn na a ti ɲa n'a ye fɛn o fɛn ɲini aw yɛrɛ ani mɔgɔ yɛrɛ ani jamana ye a ti ɲa. Dɛmɛ in a bɛ bila kadira kɔrɔ min bɛ tali kɛ sunkalo kalo in bonya kama ni hakilimaya bɔra an fa an karamɔgɔ denkɛ la association an ka bɛn maya la ale président d'honneur a Seydi Badara Ale Usman Haidara dɛmɛ hukumu kɔnɔna na maa maa y'a sɔrɔ u bɛɛ ka nisɔndiya jira ka foli ni tɛmɛ k'a ɲɛsin a maaw ma. ITV an bolo donna k'a fɔ dɛmɛ a kun cɛra Bamako misiriba yɔrɔ n'u taara donboloba kɛ k'a ɲɛsin o alimamiba fana ma min b'a to sunkalo kɔnɔ in bonya kama fana bɛ se ka a ɲuman tɛmɛ hɛrɛ ani baden na cogo min na. Association an ka bɛn maya la n'ale ka kunlataga ye k'a fɔ diinɛ ma bɔ diinɛ la taabolo ma bɔ taabolo la siya ma bɔ siya la sunkalo in bonya kama u ye nin dɛmɛ kɛ ka a ɲɛsin ni maa ninnu ma. Ka kɛ kɛnɛ belebele labɛn ka ɲɛsin Mali alisilamɛ ɲɛmaaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔra Seyida Sherif Usman Madani Haidara a bangebaga sanuma n'o ye Ba Madani Haidara ale ni Basita Traoré wajulu su kɛnɛba in labɛnna a denmuso Seyida Ina Haidara fɛ ka sanga ni maabaw wele bilale u ma olu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ lasɔrɔ ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan min kɛra sibiridon février kalo tile 28 san 2026 a kɛra Abobo Côte d'Ivoire faba kɔnɔna na alisilamɛw bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn sɔrɔ wajulu suba in kɛnɛ kan Sherifla ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Jakarija Dambele ale ka sɔrɔlo don a bɛ lakali Alhamidu Badini fɛ. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyida Sherif Usman Madani Haidara a denmuso sanu Seyida Ina Haidara lada do a bolo san o san ka nin kɛnɛ sigi sen kan ni ɲinɛta ye a ta ko 5nan ye laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a kɛ tasibila ala ko suma ani hinɛɲini kɛnɛ ye ni k'a ɲɛsin a mɔkɛ a n'a mɔmuso sanuma ma Ba Madani Haidara ani Basitan Traoré o hukumu kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru tɔndenw ani tɔn kanubaw o bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu. An kɔni bɛ se ka min fɔ a la an bɛ Seyida fɔ ne ye Ina Haidara ye a ye kalan min di Ansaru ma a ye kalan min di diɲɛ ma n'o ye bangebaa bonya ye o y'an fa quoi a wajulu ninnu kɔnɔ an bɛ fɛn minnu ye n'o de ye ɲumanya minnu Ba Madani ni Basita ninnu tun b'o kɛ ne nin tun tɛ an tun tɛ nin si dɔn. Donc o de bɛ kɛ sababu ye k'a yira an na k'an fana kalan pour que an fana ka se ka kɛ ɲuman ye ka mɔgɔw ka ɲuman bange ka Basita ni Ba Madani ka ɲumanw dɔn ka se k'an fana bilasira n'o ye vraiment a kɛra kalanba de ye Ansaru bɛɛ lajɛlen ma ani diɲɛ bɛɛ ma parce que imagine na se yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛ la bɛɛ bɛna dɔn k'a fɔ ko non ɲuman ka ɲi. Ka kɔn ni kɛnɛ sigili ɲɛ wulikajɔ caman boloda la Seyida Ina Haidara n'a nɔfɛ jama fɛ k'a daminɛ jolidi la ni k'o kɛ ka nin caman kisi alikuranɛkalan o kɛnɛ sigila sen kan ka dɛmɛ ta ni k'a ɲɛsin village SOS ma Abobo commune kɔnɔna la baaraw bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni nin kɛnɛ sigili ye sen kan mun senfɛ Seyida Ina Haidara a ye ŋaniya yira kɛ ni k'a ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma ni kaloba in hukumu kɔnɔna na n'o ye sunkalo ye ni malobɔrɔ 170 tulu bi dɔn o 200 ni 10. Kabini nin kalo in tile 8 hakili la an ye jolidi de kɛ joli pɔsi 102 de sɔrɔla
ka banabagatɔw tulomagɛ n'o ye alhamdulillah ka bɛn février kalo tile 28 ma n'o ye bi ye an ye baara daminɛ kabini sɔgɔma comme an y'a fɔ an ɲɛna ka fɔ tasibila kɛnɛ don ani dugawudon kɛnɛ don an ye baara daminɛ ni karamɔgɔw ka dugawudon ye ka an karamɔgɔw wele ka bɔ Abidjan fantan 4 bɛɛ fɛ ka na Ansardine ka siège la ka na dugawudon kɛ n'o ye ala wele kɛnɛw ye kuranɛkalaw ani suratu camanw an y'o baaraw kɛ fo kana se selifana seli waati ma o kɛla baara kun fɔlɔ ye min kɛla bi février kalo tile 28 na selifana seli kɔfɛ an yɛrɛ ka commune kɔnɔ n'o ye Abobo ye falatɛnɛw ni yatimadenw mara yɔrɔ o min bɛ yen n'an ko ma ko SOS village an sela olu fana ma ni Seyida ka ŋaniya ye ka se ka taga dɛmɛ don fana o administration mɔgɔw ma cogo jumɛn in na o bɛ se ka yatimadenw ni falatɛw ladon ko ɲuman na hakili la o baaraw fana taara kɛ ni bonya caman ye min valeur bɛ taa fo 100 ani 20 na an y'o de ta ko falatɛw ni yatimadenw sɛgɛrɛ ka taa o bonyamasegi k'o ye ka kala ka dugawudon kɛ ye i ɲɛ b'a la cogo min na an y'a fɔ ɲɛna ko dugawudon kɛnɛ don ani ala wele kɛnɛ don ani ɲumanya don ka ɲɛsin vraiment dɛsɛbagatɔw ani fangadaw ma nin ŋaniya min bɔra sirimuso fana la a bɛ événement caman de kɛ Bamadani ka hommage kɔnɔna la Bamadani ni basi ta o tɔgɔla kɛnɛ mun bɛ sigi sen kan san o san o mɔden sanu fɛ Seyida Ina Aidara dɔgɔnɔw Maliki Tesuge n'a ka jama olu ye balinako kɛ ni mɔbili kurakura o tali ye ni ka di sheriffumuso ma Seyida Ina Aidara a kɛrɛfɛ a balimamuso Seyida Mimi Aidara ka da a ka wulikajɔ la sanga ani waati diinɛ bɛ se sankɔrɔta sɔrɔ cogo min. Ala sɔnna ka nɔgɔya an balimaw ma n'o ye dɔgɔnɔw ye olu organiser la le u sera ka ni baara baden kɛ ka di Seyida ma ni nisɔndiya ye mais nin ye dɔɔnin de ye a la nin ye sanji 5 sanji a kɛ ko lorna de ye nin ye ni nin sɔrɔla lori wɛrɛ nin kɔfɛ mun de bɛna sɔrɔ o de ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan min bɛ se banbaga ninnu ma a ka bon ka tɛmɛ mobili in kan mais an bɛ mobili in dibagaw fo dɛ ŋaniya ɲumantigiw don minnu y'a ye ko Seyida ni mobili ka kan min a bɛ min kɔnɔ n'o tɛ kelen ye alhamdulillah ala sɔnna ka o de latigɛ belebele wɛrɛ bɛ yen ala bolo min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an bɛ ala deli ala ka o d'a ma ne kɔni ne yɛrɛ nisɔndiyalen don parce que ni balima ye ko kɛ i ka ɲi ka ko min kɛ mun bɛ kɔnɔ ka kɛ ni balima kɔnɔ i ɲɛfɛ ka kɛ i bɛ dugawu k'a ye ka dugawu k'a ye ka keleya ale la i ka fɛnɛ ka se ka fɛn dɔ kɛ min bɛ se ka bonya ka tɛmɛ a ta kan soit o bɛ se ka lasuma a ta kɛrɛfɛ donc an fɛn fɛn bɛ yan o de kan ka k'an bɛɛ la siya dɔw farala ɲɔgɔn kan ka siya joli bɛ nin kɛnɛ kan yan a ka ca mais ninnu ta lakali la bi sini jɔn de ta bɛna lakali nin ye mobili ye o fɛn wɛrɛw tɛ yen wa mobili $160 de ye nin ye $160 tɛ dɔrɔmɛ 60 dɛ 100 fɛnɛ tɛ hali 60 tɛ $1 sigima 60 a bɔra jɔnniw kunna fantanw kunna kanu de nana n'a ye ani cɛsiri n'i ma cɛsiri i tɛ se k'a sɔrɔ o la an b'u fo o la an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Bamadani Aidara ani Basitan Traoré o tɔgɔla kɛnɛ a tako 6nan ala k'o fara an si kan. An bɛ to Côte d'Ivoire kaw fini nɔ ka sanga ni nin wajulu suba ye Imam Malik Tesuke ale ni Seyida Ina Aidara u nisɔndiyalen k'a ye alisilamɛw bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka kɛnɛ in sɔrɔ u ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ k'a lase an ka lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'o ye Jakarija Dambele a ka kuma galama la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Ayiwa an bɛ ala fo ka ala barikada an bɛ masa ala waleɲuman dɔn ala min fɔnisiriyara an bɛɛ kan ka karamɔgɔ Haidara di an ma k'an yɛrɛ di a Seydi Usmane Madani Haidara ma bon fɛn min ye an encouragé ka nin mobili ninnu ɲini ka di sirifow ma o ka baara de bi a kɛ an bɛ nin mobili ɲini ka di ka da mun kan anw ye a ye kira nɔ na kira ye jari kɛ ni sow de ye fo ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a y'a kale so la et puis ka tilan tuguni an y'a ye Bukari la fana ko so jahadi so a bo a ɲɛgɛnɛ ko a bɛɛ ye baraji de bon n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi an bɛ taama ka taa yɔrɔ minnu na so tɛ yɔrɔ jan sɔrɔ so taama ma nɔgɔn quoi bon jarikɛla min bɛ dugukolo sanfɛ ka hadamadenw kanda ka bila sira tilelen kan o ye karamɔgɔ Haidara n'a denw de ye an y'a ye kuranɛ na suratu Ali Imran aya 100 ani aya 4 ala ko jamakulu kunnajara
jamakulu kisira jamakulu wasara jamakulu mi ye wajulu kala sɔrɔ jamakulu mi mɔgɔ bɔra o cɛla k'u waju ka bila sira ɲuman kan k'u bɔ sira jugu kan ko jamakulu kisira ko jamakulu kandara bon an nana ye o jamakulu la minnu ye wajulu kala sɔrɔ o ye karamɔgɔ Haidara n'a denw de ye karamɔgɔ denw bɛɛ ye yaalakɛlaw de u bɛɛ jadikɛlaw u bɛɛ ye wajulukɛlaw u bɛɛ kandalikɛla bon u bɛ yaala ni bolifɛn minnu ye n'a yɔgɔyɔgɔra walima n'a bɛ tiɲɛ kongokolon na walima n'o ye heure min di o t'o sɔrɔ o ye perdi de ye an fana nana sigi k'an miiri an ko tiɲɛ yɛrɛ la ninnu ka wasa bolimafɛn na u ka taa Ala ka ci lase joona joona bon o de ye an bila mobili san na donc ni mobili san ninnu miiriya min bɛ an bila na o ye ninnu de ye. Ayiwa alhamdulilayi rabbil alamina an nisɔndiyalen don dantɛ nisɔndiya min na. Ala sɔnna an bɛ nin kalo belebeleba in sanfɛla la ka bɛn ni wagati ma sunkalo kaloba in Ala sɔnna k'o don an garisigɛ la ka tila ka fara an mɔkɛ ani an mamuso olu ka sayɛlɛma kan tuguni dɔgɔnɔ fana tila ka nin nisɔndiyaba fɛn ta tuguni k'o di an ma dan foyi tɛ an na walayi nin nisɔndiya bolo an bɛ Ala de fo ka Ala barikada ale min sɔnna ka nin nɛɛma in ka an ɲɛ sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na ka sababu kɛ Sherifu Usumani Madani Haidara ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri ka diɲɛmɔgɔ kunnafoni a mɔkɛ ka diinɛ lasecogo ɲuman na a ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Sherifu Usumani Madani Haidara de kɛra tiɲɛ ye Ala ye a dɛmɛ k'a kɛ yele diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ lajɛlen ka bonya n'an ka karama sɔrɔla o de sababu la ko a Haidara an bɛ dugawu k'a ye fo ka taa se an ka ninakili laban ma yarabi Ala ka si d'an ma ka kɛnɛya di an ma k'a n'a hamu dilan jama min fɛrɛ an nana an magɛ an mɔkɛ ka nin sayɛlɛma saraka bɔ in na ani an mamuso k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a n'u hamiw bɛɛ lajɛlen dilan ka sababu ɲuman k'a n'u ye k'a n'u sutura k'a n'u laban ɲɛ ka san wɛrɛ ta don an garisigɛ la ka bɛɛ lajɛlen fo ni Ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasulila vraiment an nisɔndiyalen don Ala an t'a dɔn an bɛna min fɔ ka min to yen nɔ i y'a fɔ cogo min na o don ko ma daminɛ ta a daminɛna dɔɔni nin ye a ta ko durunna ye wa ko bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ni a bɛ daminɛ dɔɔni de ka sɔrɔ ka kɛ belebeleba ye ko si tɛ daminɛ baw la ni ye ko daminɛlen baw la kuma dɔ la o tɛ taga ɲɛfɛ ko fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ baw ye a bɛ daminɛ dɔɔni de la ka yɛlɛ vraiment an bɛ min fɔ mɔgɔw ye an ka ko kɛ Ala kama ka ko kɛ kira kama ka an ŋaniyaw ɲɛ ka ko kɛ ni ye fɛn o fɛn kɛ Ala subahana wa taala ɲɛda jati kama Ala yɛrɛ de b'i yira mɔgɔw la wa Ala yɛrɛ de dɛmɛ fɛnɛ bɛ ka i kɔrɔta ka i yira diɲɛ mɔgɔ na i bɛ fɛ ko ka kɛ cogo min na fɛnɛ Ala b'a kɛ ten ne Ala bɛ jɔ ŋaniya de filɛ n'i ye ko kɛ tɔgɔ ni yɛrɛ yira kama i tɛ foyi sɔrɔ la ni perdi tɛ mais n'i ye fɛn o fɛn kɛ Ala kama kira kama ani waleɲuman dɔn kama k'a fɔ bamada ni basta u ye sɛgɛn min kɛ ka Ala deli Ala ka den d'u ma den min n'a bɛ diɲɛ nafa ni ka diɲɛ kunnafoni Ala ka silamɛya diinɛ siracogo ɲuman kan o de kɛra an fa ni an karamɔgɔ Sherifu Usumani Madani Haidara fo ka taga anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛsigi bɔ o kɔnɔna la donc adamaden y'a ŋaniya de an bɛ fɛn o fɛn kɛ an k'a kɛ Ala kama n'i ye fɛn o fɛn kɛ Ala kama o de ye sara o la fusamanci wa Ala b'i sara o la fɛrɛni n bɛ o de fɛ sigi surunya tɛ sigi janya fɛrɛni tɛ adamaden i ka ɲuman kɛ dɔrɔn n'i ye ɲuman kɛ hali n'i ye si surumani sɔrɔ Ala b'i yira diɲɛ na bamadani a ma si jan sɔrɔ mais a ŋaniya ye min ye Ala y'o yira diɲɛ mɔgɔ la ni anw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ filɛ ni o hɛrɛ kɔnɔna la n bɛ o weleweleda de kɛ an baden alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ye an ka ko kɛ Ala kama dɔrɔn n'i ye ko kɛ Ala kama i yɛrɛ bɛ Ala jɔyɔrɔ ye o ko la o de fana b'an sɛsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fanba fɛ. Iran surasiya ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ u ye mugu fili Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benyamin Netanyahu dagayɔrɔ kan ani Bani Israɛla sanfɛ kɛlɛcɛw dagayɔrɔ ko mugu min filila nin yɔrɔ filaw kan k'a ka gwɛlɛ ko Bani Israɛla minisiri ɲɛma bɛ se balo nin ye Iran jamana ka mugu fili ko tanna de ye kabini mankan daminɛna ani Ameriki ni Bani Israɛla cɛ sibiri Iran jamana surasiya ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benyamin Netanyahu n'a yera balo la kɔni o bɛ sɔn ka kɛ kabako ye Bani Israɛla ma ɲɛmɔgɔ kɔni kɛmɛ ka kɔrɔfɔ ngalontigiya nga a kun kan ka taama min ɲɛsin Beit Shemesh Palestine yɔrɔ minɛnen don Bani Israɛla fɛ a kun b'a fɛ ka t'i ɲɛda yen nga o taama bɔra a mɔ k'a sabu kɛ ko Iran jamana ka mugu fililen dɔ sera yen mɔ Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benyamin Netanyahu ka yeko laban jala Irankaw b'a fɔ k'u y'a ka dagayɔrɔ bon kuma min o n'o furanjɛ kun bɛ lɛrɛ 5 bɔ kabini o kɛra minisiri ɲɛma ma ye bilen nka Bani Israɛla kɔnɔ maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Bani Israɛla minisiri ɲɛma dagayɔrɔ ma bon k'u b'a kɔrɔfɔ ngalontigiya Irankaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Abasa Araghchi
kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ bɔlɔlɔ la ja nasira fɛ a y'a yira k'a fɔ Iran jamana mɛnna ka Ameriki jamana ka kɛlɛ kɛcogo ɲɛɲini ni kuma jara ye da b'a fɔ ko san 20 de kɛra Iran jamana ɲɛmaaw fɛ ka Ameriki jamana kɛlɛ kɛcogo ɲɛɲini jango a ka kɛlɛ ninnu caman kɛra Iran jamana da kɔnɔ Iran jamana kɔrɔ yanfa a n'a tilebi yanfa nin ye Iran jamana minisiri ka kuma ye a ye min bila bɔlɔlɔ kan Ameriki jamana ka kɛlɛw minnu kɛra Iran jamana da kɔnɔ ni Iran jamana yi sɛbɛkɔrɔ ɲamada Ameriki jamana fɛ a kan bɛ Iraki kɛlɛ de mɔ Ameriki ye bindi min kɛ Iraki ka siɲɛ 2 ka da ɲɔgɔn kan Bushi kɔrɔba ni Bushi njini fo ka taa laban Saddam Hussein minɛni na k'a fa san 2000 kumaw ani Ameriki jamana taara bili min kɛ Afghanistan jamana kan san 2000 ka maaw gɛn ka bɔ fanga na ka ɲɛnama sigi san 20 ka laban ka dɛsɛ ka ɲɛnama sigilen lapasa ka bɔ k'o to yen ka jamanadenw don Talibanw bolo ko nin bɛɛ kɛra Iran jamana ɲɛbɔsolo ɲɛna wa k'u y'u ɲamada Ameriki jamana ka taa cogow fɛ k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛɲini ko Iran jamana kɔnɔ o tɔɔrɔ tɛ yen Ameriki jamana ma ɲini ka min da Iran jamana denw n'a ɲɛmaaw kan ka furumara ni baratu yɛrɛ la ka don jama cɛrɔ wale kɛlen ka furumara ni baratu mobili la k'o boli ka don mɔɔw kan Iran faaba la Teheran nin bɛɛ kɛra o si ma se ka Ameriki jamana se Iran na ko wa ko bi ko Ameriki jamana setɔ tɛ Iran jamana la a ko bi Iran jamana kɛmɛ ka kɛlɛ kɛcogo min bila sen kan Iran jamana dugukolo fanden min tɛ Ameriki jamana kɛlɛyɔrɔ ye wa ko kɛlɛ banni Ameriki ni Iran jamana cɛ o bi bɔ Iran jamana de ye wa kɛlɛ banjogo fana o banjogo bi bɔ Iran jamana de ye ni Iran jamana jɔra a kan nin ye Iran jamana minisiri ka kuma ye minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ n'o ye Abbas Aragchi ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sibiri sɔgɔmada cafulu ka mulu ka Ameriki jamana ni Bani Israɛla ye Iran jamana dadu fo ka Iran jamana diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Ali Khamenei fɛnɛ bɔnɛ a nin na Iran jamana surasiw y'a jira k'a fɔ a tɛna to tajuru sarabali ye u na Ameriki jamana kɛ ka jamana tɔw ladi kabini o de kɛra sa mugufili de daminɛna sa Ameriki jamana a jɛɲɔgɔn jamanaw ka jamanaw minnu ye arabu jamanaw ye Iran jamana dafɛlaw lɔ ni Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔw bɛ yen olu bɛ ka bunde cogo min u bɛ ka bunde ten Liban jamana kɔnɔ diinɛ bolofara min bɛ wele ko Hezbollah ni u kɛmɛ ka mugu ni kisɛ banamini u ni Bani Israɛla cɛ dimanche ka dugu jɛ ntɛnɛn na u y'a jira k'a fɔ u fɛnɛ donna dɔrɔ u bɛ fara Iran jamana kan hali n'o y'a sɔrɔ Liban jamana ɲɛmaa kɛmɛ ka wele da ko kɛlɛ balilen don Liban jamana fɛ Hezbollah y'a jira k'a fɔ a donna dɔrɔ wa a ye mugu yɛrɛ fili Bani Israɛla ka ka ban kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Haifa dugu worodugu yanfan fɛ Bani Israɛla surasiya daga yɔrɔ min bɛ yen Hezbollah ye mugu fili yen kan u y'a jira u ka laseli la k'a fɔ tajuru sara bere don ka sabu kɛ Iran jamana diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Ali Khamenei fara Ameriki jamana ni Bani Israɛla de fɛ Liban jamana Hezbollah ni Iran jamana u ka diinɛ taabolow ye kelenw ye Shia don u y'a jira k'a fɔ Bani Israɛla mugu filita misili o daga yɔrɔ min bɛ Haifa k'u y'o de bon wa ko bonni bi to sen na ko bawo ko Liban jamana bɛ ka a denw de lakana cogo ɲini Bani Israɛla bɛ ka min da Liban jamana kan Hezbollah nɔfɛ a ka kan Liban jamana k'i firifiri a ka kan Hezbollah k'i firifiri fo Bani Israɛla k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se jɔ a ɲɛ a k'a ka kokolow dabila ka segin a kɔ Bani Israɛla yɛrɛ fa fɛ sa Liban jamana kɛlen ka mugu fili u kan u ye dimanche su bɛɛ lajɛlen kɛ ka Liban jamana fangu dɔ bunde Hezbollah bɛ sɔrɔ fan min Bani Israɛla surasiya a jalatigiba dɔ ko Rafi Milo o y'a bila bɔlɔlɔ nasira fɛ telegramu ka fɔ Hezbollah Liban jamana kɔnɔ ko min y'a to a y'i sen don nin kɛlɛ in na k'a bɛ nimisa Liban kɔnɔ bi kɛnɛya minisiriso ye a jira k'a fɔ maa 30 ani maa 1 bɔnɛna ani na ka ban ni nka maa 100 ani maa 40 ani maa 9 jogi Bani Israɛla ka bundeli fɛ Liban faaba Beirut worodugu yanfan fɛ Faransi jamana fɛnɛ y'a jira k'a fɔ i donna dɔrɔ hali ni Emmanuel Macron m'a jira k'a fɔ a bɛ fara Donald Trump kan ka Iran jamana kɛlɛ a ko arabula kɔnɔ Iran jamana ni minnu bɛ danna ni kwaji b'u cɛ i n'a fɔ Saudiyaw ni Kataru ni Bahrain ka taa se Émirats Arabes Unis mɔ ani Kuwaitu ko nansaralatɔnba Union Européenne jɛɲɔgɔn jamanaw don ni tɔɔrɔ bɛ k'u sɔrɔ a ka kan u ka dɛmɛ don u mɔ kono ne ko kɛlɛ in kɛra ko Ameriki jamana ma kɛlɛ in sara Faransi jamana la wa a ma sara nansaralatɔnba Union Européenne jamana ɲɛmaa kelen na ko nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ Faransi jamana nansaralatɔnba Union Européenne jɛɲɔgɔn jamanaw arabula
degun bɛ k'olu sɔrɔ ka sabu kɛ Iran jamana ka mugu fililen bɛ ka yen lasɔrɔ k'u labɛn bɛ ka dɛmɛ don u jɛɲɔ ɲamanaw ma k'u kisi cogo ɲini Emmanuel Macron kɛlen k'o fɔ o yɔrɔ bɛ diɲɛ dira a ka kɛlɛkɛkurunba Charles de Gaulle ma pankuru bɛ wuli min kan ka taa bonni kɛ ka tila ka jigin a kan k'o k'i ɲɛsin kɛlɛ faamu nka mɔgɔw bɛ taa bala min na Faransi jamana kɛlɛkɛkurunba porte-avions Charles de Gaulle a kun ye kwaji sira min minɛ n'o ye mer Baltique ye a ye nɔngɔnkari kɛ ni k'i kunda kwaji bolo fara wɛrɛ kan n'o ye Méditerranée ye k'a sabu kɛ k'a kun ye kunda fa min kan mer Baltique ko ye ngalaya bɛ o tuma a ye nɔngɔnkari kɛ a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Faransi jamana kɛlɛkɛkurunba porte-avions Charles de Gaulle a yera kɛlɛ caman nɔ Afghanistan kaw fɛ san 2000 2002 2010 a y'o bɛɛ kɛ yen Libye kɛlɛ la Muammar Kadhafi faatɔ san 2011 a kun bɛ yen Iraki ani Syrie 2015 2016 2019 fɔ 2020 a yera olu la munumunu zalo la a m'aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoniw kun nana n'a ye ko Émirats Arabes Unis duguba Abu Dhabi Faransi surasiya kɛlɛcɛw dagayɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko base militaire française Camp de la Paix ko mugu dɔ kun filila yen kan Eresila lakana ko ɲɛdɔma ŋana dɔ ani Eresila kunnafoni di sira tasi cɛ a y'a jira k'a fɔ Amérique jamana ye kɛlɛkɛmina minnu bɔ ka t'u kanga Iran dafɛ kwaji kan n'o bɛ kɛ sababu ye ka Iran jamana muguw bali ka wuli ka taa gosili kɛ Arabula jamana dɔrɔ Amérique jamana surasiya dagayɔrɔ nɔfɛ a dɛsɛra ka Iran jamana muguw bali ka wuli Alexander Stepanov Eresila kɔnɔ Jɛkulu min bɛ wele ko Institut de droit et de sécurité nationale o ma don a y'a yira k'a fɔ nin bɛ Amérique jamana ka dɛsɛ k'o fɔ bawo Amérique jamana kɛlɛcɛw taar'u kan nka Iran jamana daladen k'u ka bundeli kɛ Iran jamana kɔnɔ ka Iran jamana muguw bali ka wuli bawo o balifɛnw bɛ u bolo wa u bɛ sɛbɛkɔrɔ majamu diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ k'u kɛ i n'a fɔ o ɲɔgɔnna tɛ a tɛ tɛnɛ k'u yɛrɛw de b'u bolo ko dernière version u yɛrɛw bolo dilanli ma se minnu ma maa wɛrɛ fɛ u bɛ wele ko batterie patriote système de défense antimissile Tahadi nunun si ma se ka Iran jamana muguw bali ka wuli ka taa susuli kɛ a barata ko dolari wari miliyari baden de duna a ladilali dafɛ Eresila ma hakili juru caninen surasiya na sira fɛ a ko Iran jamana muguw ka se ka wuli ka taa Amérique jamana dagayɔrɔw bu Arabula jamanaw nɔ a cɛni ka bɔ Amérique jamana kun bawo dagayɔrɔ nunu nɔ Amérique jamana denw de bɛ u kɔnɔ o kuma ni Iran jamana surasiw ye a jira k'a fɔ u ka maa faale bɛ se ka se maa 500 ni kɔmɔ a man ka bala maa na bawo yɔrɔ nunu lankolon dɛ Amérique jamana bolo Arabu jamana nunu nɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ so fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔlen foli bɛ kɔrɔkɔrɔ ka ɲɛsin an kanubaga n'an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ